ne badenw me gindo kelen di aw ma kulu huwa Allahu kan hami o hami dugukolo kan billahi ati dese k'a dilan kamana gan si tɛ yen tɔɔrɔ si tɛ yen hami gɛlɛn foyi tɛ yen ko n'i ye nin ta a kama ko Ala t'a ɲɛnabɔ billahi o hami tɛ yen ne yɛrɛ ye nin kɔrɔbɔ siɲɛ caman o de la maa di diɲɛmaa ma a kɔrɔbɔ i ka tɔɔrɔ dɔ la a kɔrɔbɔ i ka kamanagan dɔ la wallahi i bɛ Ala jɔyɔrɔ y'a la kuma in bɛ faamuya kulu huwa Allahu ahadun i bɛ jɔ yen kuma in bɛ faamuya ayi n bɛna gindo min d'i ma sisan ni gindo in minɛna ka bɔ an ka sekubaw de yɔrɔ hami gɛlɛ tɔɔrɔ jugu dekun mana bonya cogo o cogo ali n'i ye nin ta a kama o y'o dilannen ye tɔɔrɔ fata ayinuna kuma in bɛ faamuya o tuma i bɛ seliji sanuma ta ni hami gɛlɛ dɔ b'i la mɔgɔw yɛrɛ ko min tɛ dilan fiyewu yɔrɔ hami bɛ adamaden sɔrɔ kuma dɔw la misaliyala i ye baara dɔ daminɛ mɔgɔw ko karisa tɛ se ka nin laban i ye sojo dɔ daminɛ mɔgɔw ko karisa ka so in k'a tɛ se k'a jɔ o n'a ɲɔgɔnnaw walima i ye koba dɔ ju minɛ mɔgɔw ko k'i tɛ se k'a kɛ k'i juguw malo k'o ko in kɛ fo ka tɛmɛ a dan kan ni Ala tɔgɔ in de b'a kɛ walima a kɛla diɲɛ hami o hami n'a b'i kan k'a ɲɛnabɔ k'a ban pewu ni aya in de b'a kɛ hali seliji ta n'i ye seliji sanuma ta i bɛ don so dɔ kɔnɔ ni ka da sɔgɔ i da la i y'a faamuya o tuma n'i ye da tugu i b'i sigi k'i ɲɛsin kɔrɔ ma n'i ɲɛsin kɔrɔ ma i bɛ kɔlɔsi ta i b'a wurudi kulu huwa Allahu ahadun kulu huwa Allahu ahadun i b'a wurudi siɲɛ 3,000 ani 600 ani 26 a bɛ faamuya siɲɛ 3,000 ani siɲɛ 600 ani 26 i b'a wurudi ni adadu la n'i tilala wurudili la Allah i ka hami a ta i ka jira Ala la i ka kamanagan a ta i ka jira Ala la i ka tɔɔrɔ a ta i ka jira Ala la i ka dugawu k'i yɛrɛ ye i ka bɔ so kɔnɔ wallahi cɛ o cɛ ye nin kɛ muso o muso ye nin kɛ i ka tɔɔrɔ dɔ la i ka dekun dɔ la i ka kamanagan dɔ la mɔgɔw ko min tɛ dilan billahi Ala b'o ko kelen ɲɛnabɔ kuma in bɛ faamuya ayi a kɔrɔbɔ dɔrɔn i k'a lajɛ cɛ min bɛ Ala tɔgɔ di ko aw kana kɔrɔbɔ walima ko ni min ɲɛna o don o tɛ konate ye dɛ ne b'a d'i ma n'i y'a kɛ a bɛ kɛ siga t'a la dɛ n'i y'a kɛ Ala b'i sɔn a bɛ kɛ sabu Ala gindole tɔgɔw de don Ala ko ud'uni astajibu lakum a ye ne Ala wele n b'aw jaabi o tuma Ala wele min dilen filɛ i ma cɛ o cɛ y'a kɛ nkali na Ala bonyana i bi Ala jɔyɔrɔ ye kuma in bɛ faamuya o tuma nin kɔfɛ maa minnu ko k'u mako bɛ iza wakati baara la ka nafolo baara jɛlen kɛ ni Ala tɔgɔ sanuma ye tɔɔrɔ t'a kɔfɛ dekun t'a kɔfɛ Ala masiba foyi t'a kɔfɛ nafolo baara jɛlen ni Ala tɔgɔ jɛlen i ka nafolo sɔrɔ karabali la tiliya la k'a sɔrɔ i ma don Ala tanamako la o baara a bɛ kɛ ni kuranɛ jɛlen ye ɔrɔ mɔgɔw ye ɲɔgɔn taga bi kɛ yan ko nafolo dalilu k'a ti kuranɛ kɔnɔ an y'a jɛya k'a yira diɲɛ bɛɛ la adamaden bi kɛ nafolotigi ye ni kuranɛ jɛlen ye sɔsɔcogo foyi t'a la isa wakati de b'a kɛ a baara kɛcogo n y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye baara in bi kɛ 30,000 nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara baara in bɛ kɛ nin cogoya la o tuma n'i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu n'i mako bɛ nafolo baara teliman na a bɛ kɛ nin cogo la a bɛ faamuya et puis kuranɛ jɛlen don k'a fɔ ko n ye n den kɛ nafolo ye walima n ye n mansa dɔ kɛ nafolo ye walima n ye n balimakɛ dɔ kɛ nafolo ye o t'a la Ala tɔgɔ jɛlen don n'i y'a baara kɛ Ala b'i sɔn a bɛ nafolo d'i ma conséquence foyi t'a la tɔɔrɔ foyi t'a kɔfɛ o tuma maa minnu ka sababu b'an bolo yarabi Ala k'olu ɲɛsin an ma
ala k'o kɛ ala ya bonya kama salli ala rasuli ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين